ɲɛ ne b'o fɔ maaya ye sangaya Bamanan saja Segu dugu ye naani ye Marakadugu ye 9 ye Dodugu ye 12 ye Sekɔrɔla Sekɔrɔ se nana Buguse Buguse nana kuraya Sekura o don sebaya tun bɛ da bolo bamanan ani mamana foroko fila ni bala jara tarawele kulubali bɔrɛ kɔnɛ samakɛ danbɛlɛ bamandenw ni su bamanden wolo e t'a dɔn wa kalo 7 tile 27 kalo 7 tile 17 kalo 7 tile 7 bamanden wolo dan bɛ bamakɔ yan sanjikuna binna dɛrɛ an tɛ taa so sa wa kabako a ye numu wele n ye madame jaabi marama jaabi ni su a ye beka ye gambi wele n ye kɛ sedu jara ni su laji jara ni su moribo kiyabu cɔrɔnɔba bubu jalo min ye ba jagite ye alu samakɛ badara alu a ye mamutu jara wele n ye ayise dugu bɛ min madu famanta baba jawara damagile bukari boku muhamadu on laati a ye baba kɛnsi wele n ye dudu tarawele cɛ tɛ wa haja betulayi minakɛ sumunu bayinima nana ka se maa min mana a bɛɛ dɔn k'a bɛɛ fɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo bacani kuma bɛ min ne ka cɛkɔrɔba ni su madu kuma fa umaru kuma fa lazana kuma fa ka misiri jɔ ala kama climatiseur b'a kɔnɔ ala kama ka gudura kɛ k'a munumunu ala kama bacani kuma cɛkɛ ah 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 Baba kuma n'a mana sɔn fɛn min ma ne bɛ sɔn daba mana ban ne fana kɔnjɛ a ye lamini dugu ye wele ye a ye wale jariso wele ye Banabakaw ka maju sabara ni su a ye abu kulubali wele n ye barawulikaw ka marifin bɛ min hawa kuma cɛ layi kɔkɛ mulikafu ne ka alu tomota ni su badara alu sajan banabakaw ka dugutigi jakite bɛ min dugutigi bilenni Banabakaw ka maa fa i dara ye fisa dɔ ka di da lahara ne ko madame Dramé bɛ min an bɛ sɔn ne ka filamuso i ni su Danbewale ɲuman na danbewale ɲuman na 20 24 76 29 bamanankan ni su salamu aleykum Jalo kabaramaw don wa don ɔhɔ aw ka sali kɛra don jumɛn de ba an ka sali kɛra jumadon kɛ e aw ma aw ni mali salila ɲɔgɔn fɛ wa awɔ ɔhɔ kamara jɔ kamara jɔ na wɛrɛ la ɔ n y'a dɔn i kuma kuma in faamu i ko ko awɔ silanku tɛfɛrɛla ma bi n y'i jɛ o jalo aa i sanbɛ sanbɛ amina rabi allahu amin san ɲuman kɛmɛ ya rabi allahu amin n ka jɛ k'o seli ala k'o kɛ ba jalo ala ka wariko nɔgɔya ee o de ye kuma in koloma yɔrɔ ye koyi aa ko di ɛɛ nka n bɛ min f'i ye ɔ namuru den dajɛngɛ n'ale t'i bolo i ka foyi man ɲi aa o ye tiɲɛ ɛ i ti jate dɛ i bɛ kuma in fɔ kosɛbɛ o i laban i laban bɛ kɛ nbala de ye ala m'an kisira nbalaya ma nbala man ɲi koyi o man ɲi jalo ala k'an to ɲɔgɔn ye aa komi an ka sirifukɛ fo kosɛbɛ baasa den awɔ a b'a mɛn aa n b'i fo daba foli diyara n ye ba jalo nana tɔgɔ n'i y'a ne tɔgɔ bɔlen aa aa n b'i fo daba ba i n'o ka kan foyi tɛ kanu bɔ k'a fɔ foyi de tɛ kanu bɔ ala ye su o su dan ntɛnɛn su o ntɛnɛn su e banna warimisɛn ɲini ka k'i ka telefɔni na ka ne wele foyi tɛ kanu bɔ I tɛ kumakan mɛn n'o tɛ i tɛ foyi sɔrɔ a la, i tɛ wari sɔrɔ, i tɛ sanu sɔrɔ, kanu don koyi. Tiɲɛ, walayi, walayi. Jalo, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Cɛkɛ. Naam. Badara Alu Saja, Ala b'a sagoya dilan dɛ. Ala min ni kelen don, semasa wahidu. Ala min n'a ye sankaba 7 da ka dugukolo da, Ala min k'i ɲininka n'ale de ye diɲɛ da, dandanfɛ min sidɔnna, min ma sidɔn, o dabaa ye Ala ye. Badara Alu Saja, min bɛ taama sen 2, sen 4, sen 100, sen tɛ min yɛrɛ la. Badara Alu Saja, min bɛ balo sogo la, min bɛ balo bin na, min bɛ balo ɲɔ na, min bɛ yen n'o tɛ balo fɛn na, fɛn yɛrɛ tɛ balo a la, Ala de ye nin bɛɛ da dɛ. Badara Alu Saja, nabi ɲuman ka taa se kiraw ma, Ala min n'ale de y'u da k'a bɛɛ kuntigiya di Mahamadu Rasulullah. Kabako Hamadi, walahi, arabukɛ in dalen bɛ Madina, n k'i ɲininka, a ye misiri min dilan, a dalen b'o galaga da fɛ. Diɲɛ b'a sɛgɛrɛ a dayɔrɔ in na dɛrɛ, maa ma fusa maa ye, alu mɔgɔw ka fisa ɲɔgɔn ye dɛrɛ. Kabako Badara Alu Saja, ne kan bɛ o cɛ kunbaw de ma minnu sɔnna ka kira tiɲɛ ta diɲɛ bon na ko sanfɛ. Kira tiɲɛ dun ye mun ye? Limaniya ani jogo ani Ala dɔn. O cɛkunba minnu n'u balolen bɛ Mali kɔnɔ walima u dalen bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ, n'u yɔrɔ dɔn dɛrɛ. Kabako, nin yɔrɔ in ye Tamani morikɛ minɛ, Sagaba ba, a dalen bɛ Tamani kura. Hamadu Hamadi Nuruli Huda ba ye ba bi dɔ ju bɛ ntɛnɛn na. Badara Alu Saja, bi n'o dɔw tɛ kelen ye. Kuma min ni nin daba min n'a filɛ kuma na, a bɛ san 6, san 7, n k'i ɲininka, namaraba in bɛ dugu ma, a tɛ taama, namara kɔrɔ don. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye diɲɛ boli ka fa bɛɛ boli ka laban k'u kun da Tamani morikɛ kan. A bɛ bɔ misiri la lazara futɛni fɛ. Walahi, hakili b'a la ni n ka denmisɛnninya, anw bɛ tulonkɛ la, n k'i ɲininka jiri kɔrɔ, a denkɛ dɔ bɛ ko Mamadu Sagayere, an n'olu ye filan ye, hali n'an ka kɔrɔ n'a ye dɔɔnin, an bɛ denmisɛnnin tulo la taamana faɲa faɲa ani bere, nin jamaba in b'a nɔfɛ ka n'i jɔ an na. A ko jeli manja ka namarakɔrɔ in bɛ min? U y'u bolo ɲɛsin ne ma, a ko nin de ye daba ye. Ko a yɛlɛla. A ko jeli sɛmɔgɔ, a ko naamu. A ko jeli sɛmɔgɔ, a ko naamu. A ko aw ka nin den, fo n'a kɛra aw ta ye sa dɛ. Wallahi, wallahi, suma Allah ba ye ba min dɔ ju bɛ ntɛnɛn na. A ko nin don a na se yɔrɔ la, yɔrɔ min na aw ma deli ka se, an m'a kibaru mɛn. Badara Alu Saja, o ye nkalon ye. Kabako, a ko namarakɔrɔ tɛ tɛmɛ i ka wuli ka taama wa, n ka tɛlɛ don i la. Kabini daba jɔra a sen kan o don ka n'a bila bi la, a ma sigi dɛ. Sidi Ba, a denw balolen bɛ, u bɛ Bamakɔ yan. A denkɛ fɔlɔ tɔgɔ de ye ko Buye Ba Sidi Ba. Sɛba denkɛ don, a bɛ Burukasumbugu la, waliju don, alimami don, afisi kuranɛ don, k'a ni su. Mahamadu Sagayere, Sɛba denkɛ, Ala dɔn gundo bɛ min bolo, kuranɛ haya gundo bɛ min bolo, k'a ni su, Sidi Ba. Nin yɔrɔ in ye Siri Moribo minɛ kan Jalo, fulakɛ min n'a dalen bɛ deli kɔni, min y'a minɛ Mamadu Abdullah la garde na Jitura, min y'a minɛ bawo mun na, Sidi Modibo kan Jalo. A ye ko kalifa denw ma, min ye kuntigiya ye, n k'i ɲininka, a y'a di a balimamuso denkɛ ma, u ko min ma Wali Jawara Damagɛ, honorable monsieur le député ni su. A ye ko kalifa, n k'i ɲininka, Baba Ama ma kan Jalo, honorable monsieur le député kan Jalo. Baba Ama de ko don, honorable monsieur le député, ko a ni su. Sinimoribo denkɛ ni su kan Jalo pari morikɛ. Nin yɔrɔ in ye Mamadu Seba Sila minɛ Tubakɔrɔ Sila Biba. Ne ka marakakɛ dalen bɛ sangaso sanfɛ Tubakɔrɔ, kɔlɔsi b'a bolo, a bɛ Ala deli, n'a ye min ɲini Ala fɛ, Ala bɛ sɔn. Nin yɔrɔ in ye dankɔrɔba minɛ, a ye to an ka nin minɛ karisa la, mɔɔw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma, mɔɔw ma fɛn min d'i ma, maa tɛ se k'o minɛ i na. K'a ka kɔrɔba ni k'a ka ncinin den de ko don, Cheikh Sherif Usman Madani Sherif Hayidara basa den bali kɔlɔci kɔlɔ sankun Hayidara. Alibasa de, fo ni ne ye nkalon tigɛ walima ne m'a deli k'a sɛbɛn de ye, maa m'a fɔ n ye fɔlɔ. Waliju ni alimu Mali kɔnɔ, kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la, maaw ka fara ɲɔgɔn kan kalandenw i kanu kama ka so san k'a d'i ma Paris 425 millions. Basa de, ne tɛ maa ye maa la fɔlɔ. Ayi, ni maa min ko nkalon don, i bɛ n wele, i bɛ dalilu fɔ n ye dɛrɛ. Naam, Hayidara. Wesu ni su kuta Belubilen den de ko don ko a ni su min bɔra Makarila nin yɔrɔ in. Ne ka fulakɛ minɛ, Amadu Hadi Tal Nurule Huda dɛbɛ sira jaliba, i ni su. Futakakɛ min n'a balolen bɛ, n'a ni y'a ta ye, n'a bɛ ɲɔrɔ, n kan b'o de ma. Amadu Hadi Tal, i ni su. Tal Geda a barika. Sini ye sali ye, ka daba wele ka misi sɔngɔ di, a barika, ka dulakɛba di, a barika. Amadu Hadi Tal ni su. Kabako mɔɔ man kan, walahi mɔɔ man kan dɛrɛ. Balo alu saja, nin yɔrɔ in ye ɲɔrɔ siribukɛ minɛ. Hayidara Buye de ko don. Naam, naam. Badara Alu Sajan, nin ye marakaw ka morikɛ minɛ. Siriya Kuresi de ko don. Kuresi, aa Kuresi, karamɔgɔw ye min d'i ma sabatira dɛrɛ. Kifi kafa gundo tigi kɔni. Kuresi ni dalu kura bɔra. Hamadi hamadi, marakakɛ, i ni su. Maa minnu ko nafolo, Siriya Kuresi nana dɛrɛ. Kuresi, i ni su. Bangone radiallahu hamadi, marakakɛ dalen bɛ n k'i ɲininka. Marakamuso bɛ to ka basi tobi a ye, kɔlɔsi b'a bolo, a b'a cu kelen kelen. Siriya Kuresi, aa Ala ka nafa ni maa ɲuman barika ye. 20 24 65 29. Bamanankan ni su. Jɔn don? Baru. Baru ni kolo. Ah, dawa. Naam. N cɛ. Ahaba, ka bɔ mini? Ka bɔ Barawuli. Aa Baru ni kolo ka bɔ Barawuli, janduma. Ah, Sila. Baru Sila, Barawuli. Dawa, i ka ko yɛrɛ de ka di ne ye, n b'i fo. Foli diyara n ye, Baru. Awɔ. Ala k'an don ɲɔgɔn ye. Amina rabi. Sila tɛkɛ. Alibasa Ture denkɛ fɔlɔ Mahamani, anw de lɔgɔ, anw de donna lɔkɔli la sɔgɔmada kelen, n'an ye ɲɔgɔn da kɛ kilasi kɔnɔ, ni jaabi bɔra ka ban, Mahamani Ture, an b'a sɔrɔ e b'anw ɲɛ. I fa tun ye lɔkɔli karamɔgɔ ye min ye Alibasa Ture ye, hɔrɔn kun don, silamɛ don, danamaa don. Alibasa de, maa ti fisaya n'i fa ye, nka i kunna bi diya ka tɛmɛ i fa ta kan. E ye sangaso caman jɔ, nka Alibasa kun ye hɔrɔn ye, silamɛ don dɛrɛ. Mahamani kɔrɔmuso tɔgɔ ye Umu Dele, o dɔgɔnin de ye Awoye Ture ye, min bɛ kuma arajo Mali la f'a bɛ lɛ kɛ. Awoye ka lɛ in tɛ bila ko ye, kabini a san 7 a bɛ nin cogo in na dɛrɛ. O dɔgɔnin tɔgɔ ye ko Papu. Anw ka musokɔrɔba tɔgɔ de ye ko Kajatuba. Kajatuba denw de wa ka bɔ Segu. Caga! Bala alu saja, n'a ye maa min diya, i cɛsiri, n'a y'i diya, i da i ka suna. Ne fa maa di balolen bɛ, a bɛ Misira. N fa ko n ma don dɔ la, daba, ne ko naamu. A ko mon père, ne ko han. A fatɔma den ye ne ye. Aa, a ko mon père, kana to ka sunɔgɔ ka mɛn. Ɛ, ne ko buwa, n'i ma sunɔgɔ, n bɛ mun kɛ? A ko n bɛ kelen f'i ye, n'i tora ka sunɔgɔ ka sunɔgɔ, i ni fɛn min bɛ wuli k'o ye fɛn kura ye, o ye ɲɛbɔ de ye. Ɔ, o ɲɛbɔ yɛrɛ, n'a yɛrɛ ɲɛna, bolonkɔni bɛ sin k'a ta k'a fili ten. Hali ni maa ye ɲɛbɔ in ɲɛna, o b'a fɔ cɔ, i ɲɛ in jɔsi dɛ. Ɔ, yala o tɛ fɛn ɲuman ye dɛrɛ. Cɛkɛ! Ah, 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 ah. Ne ka kalanden Abudu Ture, an k'an cɛsiri, foyi tɛ cɛsiri bɔ. Ala kana an kɛ balan ye. Ni maa min kɛra balan ye, i b'i dulon i ɲɔgɔnnaw de la. Ala kana an kɛ balan ye. Vingt 24 76 29 bamanankan ni su. Salamu alaikum. Aleykum salaam ti dawa. Naam, jɔn don? Usman Fadiga don. Ah, Usman Fadiga, kɔrɔfɛndi la. Ah, dawa ko tɛ na. Barawulikaw ka Usman don wa? Banamakaw ka Usman don. Ah, Banamba Usman. Awɔ. Fadiga, kɔrɔ ko t'i la? Ah, dawa ko tɛ na. Non, Kanji, non, ko tɛ na. An su. An su. Jɔn don? Ne bɛ Ala tanu, jɔn don? Jɔn don? Non, a ka jɛmukan de diyara n ye, n b'a fɛ ka foli k'a la quoi. Aa, n ko jɔnni don, i tɔgɔ? Ah, ne tɔgɔ Sidi Jara. Aa, Jara, ka bɔ min? Bon, ne bɛ Brazza de. Aa, i bɛ Brazza de, Jara. Foli diyara n ye. Merci bien. Bamede Tijani Ɲangi de ko don nɔnɔ wali min bɛ Gabon Libreville. Bamede maa min mana dusu sɔrɔ i bɛ bɔ i faso la i bɛ taa wari caman ɲini sabula i bɛ taa wari ɲini i b'a fɔ ko min ye kɛnɛ to n ka so kɛnɛ to an ka dugu la karisa tun bɛ nin kɛ karisa bɛ nin kɛ sabula waritigi denw don ne yɛrɛ bɛ taa wari ɲini n b'o ɲɔgɔnna de kɛ ka dimi bɔ faso ni baso la nka a kɛcogo tɛ ɲɛ i bolo sabula jiri min durula ani jiri min falenla a yɛrɛ ma olu tɛ kelen ye Bamede i mana wari sɔrɔ cogo o cogo yɔrɔnin dɔ bɛ yen o b'i jɛ maa min wolola wari la ka mɔ wari la n'o kɛra waritigi ye Bamede hali o ka wari sɔncogo ni maa ta tɛ kelen ye e tɛ yɛrɛ jirandi ye e tɛ waso bandi ye i tɛ hasidi ye i tɛ ɲɛngo ye ne ka Tijani Amɛ Sɛkumaru Futiyu ko la Aramasi Aluwara Futa a y'a fɔ a ko ni diɲɛ laban sera cɛ tan bɛ yen u t'a ye ko Tijani diɲɛ b'u tɔgɔ mɛn Bamede i bɛ cɛ tan in na dɛrɛ ɲangbalo i ni su Alaji Hame ɲanden Sinode Bali an bɛ den sankunbɛn ani kalokunbɛn filaninw fa kanko maa ti nɔrɔ dɔnkili la gansan naam nɛnɛ surakasi naam nɛnɛ surakasi Bamene Bali i ye tako saba kɛ n ye tako saba in bɛɛ lajɛlen n'a kɛra don a bɛɛ lajɛlen n'a fɔcogo sabula i ye ne ni n badenmuso wele yan san 2007 an y'i sɔrɔ Gabon Libreville Bamede zele Gabon i ye n bila n dama ta so de kɔnɔ l'hôtel la n bi si yen Bamede ni dugu jɛra sɔgɔmada fɛ i bɛ katikati bila ka taa n da min ye chauffeur ye V8 bɛ taa ne ta n ka jatigila la ni n nana i ka so an bɛ daraka dun an bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ka t'i ka bureau la an bɛ baara kɛ ni baara jiginna an bɛna so tilegan fɛ an bɛ tilefana dun wulada fɛ an bɛ segin ka bɔ tuguni an bɛ taa biro la ni baara jiginna kabini fitiri an bɛ baro sigi i ni dɔgɔninw min ye samori ye o b'o la seguni b'o la jalo b'o la o ka ca n'an ye baro kɛ n'an ye baro sigi surafana bi mɔ an bɛ dumuniw kɛ k'an fa n'an ye dute min e yɛrɛ bɛ mobili ta V8 bɛ taa ne bila n ka hôtel la Bamede a barika jigi kuma na o furanjɛw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kuma minnu fɔ n ye a barika Bamede n'i nana hôtel la i k'a dɔn i bɛ clé ta ka dayɛlɛ i b'a fɔ ne ma ko Kamaro ne yɛrɛ b'i wele ko Kamaro i b'a fɔ Kamaro Gabon ka di dɛ ne b'a fɔ ko Gabon ka di i b'a fɔ ko Gabon sufɛlama de ka di kana sɔrɔ a han ni n bɔra dumunikɛyɔrɔ bɛ dugumana na boisson bɛ feere jigin ka t'i ɲɛnajɛ i bɛ miliyɔn kelen di yan Bamede ni ne donna n ka chambre kɔnɔ n b'o don kunkɔrɔdonna jukɔrɔ n ko ɛ n ko nin ye mun ye boisson sɔngɔ miliyɔn kelen su fɔlɔ i y'o kɛ su filanan i y'o kɛ su saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula 7 millions 7 jours. Bamere a bɛ san damadɔ bɔ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i fa ka du kɔnɔ min ye Alaji Hamiɲa ye Kayi. I dɔgɔnin cɛ naani ka kɔɲɔ tun bɛ kɛ. Ne ye mobili ta ni finɛ Madu, an taara Kayi. An bɛ don Kayi tuma min, il était 17 heures, 16 heures. An y'a sɔrɔ a sigilen bɛ du kɛnɛ na, a bɛ baro la. Aa, i ni badenw, a bɛ girinna ka da n kan. Ɛ, i ko ne ma Kabaro, i nana? Ne ko awɔ, ne nana. I ko Kabaro, i nana? I ko yan de ye Kayi? N ko walayi, yan de ye Kayi. Ba Jabate b'a min de, a barika tola miliyɔn na k'a don poche kɔnɔ, maa m'a ye ko n ye n bisimila n'o ye. Bamere, n ye su 2 si fɛ Kayi ka segin ka na Bamakɔ. I ye n sɔrɔ Bamakɔ, a barika 5000 euros la. Ɛn, animateur jumɛn bɛ Bamakɔ k'i ɲɔgɔnna b'o bolo? Bamere, ni ne nisɔndiyara, n b'a f'i ye, n ko nin di karisa ma, a barika mobili la. Madu Dunbiya ye ne ka kuma na arajo Kiledu. Madu Dunbiya de ko don. A ye n kɔrɔkɛ ɲininka k'ale ma ko tiɲɛ don wa. Bamere, ne n'i ye ɲɔgɔn sɔrɔ Paris, Champs-Élysées da la. I bɛ hôtel min kɔnɔ, a bɛ Champs-Élysées da la. N'i ko maa min ma Champs-Élysées ye mun ye Paris, n'o y'o ɲɛf'i ye, i bɛ faamuyali sɔrɔ a la. Bamere, a barika 2000 euros la en une minute. Hey! Sango Fatou Thiam cɛ filaninw va. Bamede, limaniya bɛ de la, sabula ko maa gɛlɛya cogo cogo, walima n'i ye mɔgɔ ye kasi, i b'a fɔ e ne ko e ma limaniya, e tɛ limaniya Ala la, i t'a dɔn ko Ala in de ye kelen ye. Waritigi min bɛ ko limaniya b'a la, o man ca. Waritigi limaniya ne ye ni su. Ah! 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 Bamene! Bɔ a kɛrɛfɛ bi Bamakɔ ko i ni su. Alo, ɲɛma. Jɛka Pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ ka ɲɛ 22 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Jɛka Pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn. Malitel ka promo pack fixe internet seginna ka na tugun fo ka taa bila juillet kalo tile 31 san 2015. 100 150 binna ka bɔ abonnement fixe ani ADSL kan. Téléphone fixe ani modem ADSL, a tun bɛ di aw ma 3900. Lajɛli kama, bɛ di aw ma 1980. A ye sanga agence dɔ la kelen na ka na ka contrat d'engagement signé fo ka se kalo 24 ma. O y'aw sen donnen diɲɛ kurako la wa. O t'a bannen. Formule prépayé téléphone, WhatsApp ani internet, 100 sara la, 50 binna ka bɔ sɔngɔ la aw ye. Awɔ, 100 sara la, 50 binna ka bɔ sɔngɔ la aw ye. WhatsApp voix, o bɛ di aw ma 2980. WhatsApp internet, 3980. N'a b'a fɛ ka Malitel ka promo pack fixe internet jabɔ, a bɛ sanga agence dɔ la kelen na. N'a b'a fɛ ka téléphone WhatsApp falen WhatsApp internet la, o bɛ bɛn 2500 ma. Ko siyɛn 2000, o bɛ to sen na. Malitel, proche de vous. Jɛka Pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn. Yo wari di jalo ma mbejulama debejulama ayina da saminyala katuwa yina da ha ba 30 Orange Money ni gɔrɔbinɛ ninnu. Sabula aw ka wariko magow ka bon, Orange fɛ yen, an bɛ kow nɔgɔya aw ma don o don ni service mobile ko kuraw ye. Ni Orange ye opérateur fɔlɔ Mali kɔnɔ, a ye ko kuraw jabɔ waati bɛɛ, aw mana kɛ fan o fan. Foyi tɛ wariko ɲɛnabɔ ni Orange Money tɛ. La vie change avec Orange. Le 20 24 65 29, 20 24 78 78. Bamanankan ani su. El Hadji Daba, salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va, kɔrɔfɛn la? Non, ça va très bien, nous, an bɛ Ala tanu. Aa Daba, i bilama tiɲɛ yɛrɛ la, ne sunɔgɔ bɛ fɛ ka ne minɛ. Nka n y'i kumakan mɛn tellement ko nisɔndiyara. O diyara n ye. A kɛmɛ n'a fɔ seli sɛbɛkɔrɔ jaame la. Bon, sali ma deli ka koya ne na o. Sigara. Ni maa y'i taayɔrɔ dɔn ka ban, i kamana tɛ guwan. O ye tiɲɛ ye. I kan ka ko don i ni maa minnu jɛ, n'i y'o dɔn ka ban, i kamana man ka guwan. O ye tiɲɛ ye. Ni maa min limaniyara, i k'a dɔn limaniya bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman nɔgɔya. O ye tiɲɛ ye. Jelikɛ in limaniyalen don kojugu. Daba, o de ye n da i la. Wa o de ye n tugu i la. Wa o de ye ko diya n ye. Daba Tunkara. Ne. Donc n terikɛ dɔ nana n fɛ yan nɔ. Ko ne bɛ kuma caman f'u ye ko ale o bɛɛ ye tiɲɛ ye wa? Ayiwa. Ne ko n ko ne ma deli ka nkalon tigɛ ka da e la fɔlɔ. Ale ko yalima mun ye nkalon ye, n k'o dugu diya ye. Daba, ne yɛrɛ y'a dugu diya ye ka bɔn Daba. Ne ko n bɛ e arajo kuma daminɛ, n ko bɛrɛ t'a jɛ san 20 na. O tɛ nkalon ye. N ko Daba, e Daba Tunkara ye kuma o kuma fɔ. N ko a kuma bɛɛ ni sababa bɛn na. N ko depuis i ye arajo kuma daminɛ fo ka n'a bila bi la. N'i ma jamana ci ko kuma fɔ fɔlɔ. Aa, o ka gɛlɛn da. N ko hali ni n y'o fɔ, o bɛ se ka kɛ fili, n'o tɛ o fɔli in don, o ka gɛlɛn. Ayi Daba, i m'o fɔ. Ayiwa, bisimila. Parce que n'i ye kuma na, anw m'a kɔlɔsi de Daba. O fana an b'i kuma kan, an m'a enregistré ka bila an kunna. N'i filila don o don, hali n'an m'a fɔ arajo la, an b'i wele k'a f'i ye. Ɔ, depuis ne y'i lamɛn fo ka n'a bila bi la, ne ma défaut foyi i ka kuma na ko min ye fili ye. O de ye ko diya ne ye. Tabarikala. Ɔ, ne bɛ mɔgɔ minnu wele, a mɔgɔ de b'a dama na. Mɔgɔ minnu ko ka di ne ye arajo kuma na, o mɔgɔ de b'a dama na. Ne tɛ bɛɛ wele. O ne tɛ bɛɛ lamɛn. Nka n'i ye ne wele k'i lamɛn, i ka ko kɛcogo de y'a to ne b'o kɛ. O diyara n ye. Wara. Ala k'an ka saliw. Daba. Naam. N b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ Sori ye. Dugawu minɛ na. K'a fɔ ko Sori ko k'a fɔ k'a bɛ ɲinɛ n dɛmɛ, n'a ma sa a bɛ bali ne na. Eh, subhanallah, a ko a ka ɲinɛ n dɛmɛ, a denninw ma ko a koyi. Daba. Selidon an tɔw bɛ k'an ka sogo jeni, an bɛ ka dɔw yiran, an bɛ ka dɔw tobi, an bɛ ka dɔw balabala. Aa, i hakili to jabamugu kana caya la dɛ. Ayi, o tɛ caya la Daba. Surutama yala sugufiyɛ la. Bagan nugu. Ani bagan furu. Sori de taa m'o san k'a bɛ to n'o ye a ka denbaya la. A tuma a b'a fɛ kɔnɔboli kɛ k'u bɛɛ faa wa? Aa Daba, tiɲɛ yɛrɛ la, Sori ko ko kɔni. Ne kɔni ko n b'a ɲini fɛ i ka dugawu k'a ye. Inshallah a d'a ma. Nka kɔni an bɛɛ sogo ɲuman dun, nka Sori ye furu de dun ani nugu. La hawla wala quwwata. Wa an taara selikɛnɛ na. An tɔ n'an ka basanbaw n'an ka basayirisiw. Sori jɔlen, ne ɲɛ bɛ Sori la, Sori ka duloki yɛrɛ kɔfɛla bɛɛ tigɛlen don. A bɛ taa o. Duloki kamakɔrɔla bɛɛ faralen don. E ka to tan, a taa kuma sera so. A fana wo bɔlen don. A bɛ taa faso la.